Kinyininga ba Moïse ko akodi akwikado kele Asimu Goita jamana kundigi ikado sanga ani fe da ya taibi sabula jamana fanda nani bele jele ikado kuleka bolembe Asimu Goita la dore tede no te kamalen jenyi de wallahi cheka inai amodel kunare ikado kewali ani bara mimbara ka kafe bi kanyeshi jamana kono malila amodel kunare ikado ye malidun dala ka danganiyata awaninga dala amodel kunare o misali donedu ko damodo kera fe ni wati ngono amodel ko na re kado ko ni ngera wasaye o kera nginyi ni nga nyetaye o ba jira ka fo doluma chama bi kofe na yere sona amodel ko na re sebul kala ko chamanje fanga nyema ni mianga de amodel ko na re ikado akunyeta make kata segu shukoro ni banzandu o kera amodel ko na re hadama de poida ka bo dukolo jukoro jina hukumi jamana ikado urdana hukumi jamana anwana hadama de ka faranwa nga sade amari daula amodel kunare atike bay Asimu Goita o ye kewale min woni ba jira jamana dun ikado lu ba fe amodel kunare akonga niye kota ka laje haramade ma min bi juguyala hani sogoto bira kadoma ato sebe korofa habada politiki maw ikado minum bala no lu famane do ikado bendia ani kata se toaduma ma amodel kunare olu koni bu son fatan nani bela jilela kulu kala puma ani kuma mburugutule amodel kunare aflana ko sayna ikado aye wele dake ikado jamana sharabulu kura minunga nga buluda amodel kolare jamana dungu kambo keme wo keme malikono ma bi kono ndoni wolovla bele jele ko ku jena na mumbo kofe amodel kolare wasa jamana kala ko akwa bereta makundi dala ablala chemi nona no ye buaye ibrim buakar keta ala ka hine ale de obi amodel kolare kado domi obi na fangana ikado manjani munya ngumba no fa fanga kabo akungara nyana ni ibeka bina dongo do mali yera ko biba amodel konara akene na fo ay wa fenyere mana fangana akene na fo fengunde semene gala ko jamana don uye fam yali minge ode politiki barai yeleman nana amodel konara kado jamana ka here hanno ya soro dobe ikado do tole do halibi naka bi amodel konara kado awakum bora adasra kuma do masegu uye mali don ikado ayu hakleski kosobe anga pangurudi kana mimbi bamako aeroport o labe kungele do kafiri uyu seda ka mako ngana mu chaman labe ne kundo fama do fe kanyeshi jamana ma amodel ko na re bokara ni bela jele kalama ayi se dawka sabni gala ko ni ngumay ngoni mbwada amodel ko na re ikado ma kulugele ani ma kadigele kelengele minumbe ulu nana faranga amodel ko na re ikado sisa akoto kele bikala minye kaye ikado akundale be kayika amodel ko na re ikado sabula watere o manga bole mivle ni laidudo laidu mi ndira jamana tiki korofe o tere na tama amodel ko na re ikado amanyena bo sabana kala ko kile flyna ma absika fo tabarkala kai ana lamini dugu no be trezira indala amodel ko na re olu bele jele ko ni nimisi wasalimbe jamana kundi katali kai kata wa trezira ka kurubukari amodel ko na re ka do bina do fara wasaka bi do fara nyetaka kai ka usigile do ka kono sabula amodel ko na re ka do ni mali yereta ka laje na fora voter kake amodel ko na re siga so temeni ngofe kai defana ka bungo sobe ikado masaketala sebani kala ko ni nya hakili nayi do ko ni yera ko ngunu barika buya nimbe ko jamana kundigi ate campaign na wa ko ate campaign na amodel ko na re sebani kala ko shera foite mingelembe ka bali ko aka kem masake na nyini ni kadai amodel ko na re kado sabula shera mi ni minvo o geledu na kadi sorrasi fama minye ikake politiki mai ibibo amodel ko na bora yalma mumba bali awaka fanga nyini foi sebene kala ko mamindo adade nembe kono na mado kono ko domandi amodel ko na re ka don ay wami doni mina ko bi ma shi dingele dem mali kono ko ibise ka fo bil hak Asimu Goita bina president nyini o mate sigana bi bela academy nu nye bela jele baraka apushe ka fo ka president nyini amodel ko na re ka don azigile do ka laje ga amodel ko na re ka do politique mo wiye mali do ndege mina o clé table keme flafla keme nanani
voter do ay bo aka voter ne na baji sama kana na kwaji sama kana Amadou Konare Senegal ko chemi bi se ko kebi jamana ngono hanna ma puma fo oyi Asimu Goita ni munye sebenyi ba Moïse aka sebendo anye mimbo nouvelle horizon kono nyedangura kala de batungura ika ya moriala min daga do kuna pondi sebe Mali tribune ma min di deliga sebeni ke no ye sebeni kalmu kalata ika do kodo kumome nenye ika do awa chokoroba no ye Alexis Kalambri ika do alebe demseni ngala na nga yere ka kalmu kalata ninga sudabajila ka Alexis Kalambri ke mais par rapport à moi nga petini ne walida Alexis Kalambri ka tegu ne de bika pma ne tise ka foko demseni ko ni kalmu kalata nam sebani kala ko akwa me domina iko bi minye ka donga fo Mali jamana kundigi min demena jemu fanga nale jamana kundigi gale no Alpha Umaru Konare e ka do ni ma kamana gwale do bi Asimi Goita aka chebo yala ka sabuke atipma atifevo maye ma chama fana ne kamana gwale do Alpha Umaru Konare ka kisala akacha samwa ana kunga fe ka sababuke kaba bora masake nyemayana aya sigi ka dadi atima toro atise mama akuma kantime waikado de keme kamalide gwan kamana de sebeni kela ko Alpha ka o mankun sirante jatigete ikado aya kanu ko ka tabuluye onga ko lukele do ka jate mi mine bi mamunu be no lube twanyini ni yere ko ka jela mi ma kondani mi nisodiara o de be wuli doro ninga na ida sako ki da fierebo Alpha Umaru Konare la o minye kado sebeni ba ko wati sira sesa manku yere mine ay kado ngafo anga ke horonye sebeni kela ka fola akoni yata ninga laje mamunu be bi ikado flenni galamana tinwana no lubi wuli ku da sako fo ninga Alpha Umaru Konare ka sanda fanga ninga buruja ka burujafu akoy kado wati sele bisa ko kabla umne konnala ako ma chama be bi nu mana uba fo de ko Alpha Umaru Konare Mali le ko daji ka ba pi Mali finitigi la ko no ye armée ka o fana dafiri duguma pi e ka do Alexis Kalambri ko ale bina puma bi ninga chen bangede aya jira ka fo ko ka bi sa 1992 minye Musa Traoré ale be bi puma mina ko mao map me ni sara ka imunumunu kata ise jo Mali surada si kangono ko ini foi mabo kuma sulu ni malo dade ko asababu ke anga finitigi la ka o tume choko ya mununa kangono ako kele finitigi la ka munu tume o watila uka surada si kangono kalamogo deba tungara abela jerele kun sonsone do nyanga kulukulu nun kono chekele muso fla de chama o bela jerele shorle meika do entre coucher ni sode ni ngelen kono hali flentri jonjon ta bela ube manyuma ko dandela akoka temenga boy minye suradasi yae asara kunchi ale wata ye o wati konala ika do kan na fama foi tunte Mali finance kan kono waso bela jerele tuye bogosoniye ako minye ika do Alpha Umaru Konare ale ye fe minge seka so nyana mauni ka do so labbe ko nyuma Mali surada si kan kono kabi Alpha mana wa natale ko mashima soro jamana nyema nyana misra ko ke Amadou Konare Alexis Kalambri ndogoni ye tienfo Alpha Umaru Konare ka sababuye do ka fara sorra su saraka nye kan ye o chama ka jo su ka so ka jo nga Musa Kilela che ya pumbe sorasha pumbe Alpha Kile de kra sababuye ka sorasha ba ameno o fana kien o ameno ay ko tamajo do fara la sarauka che ya pumbe Musa Traoré Kile la sorasha pumbe sorasha do saraku ye kema flani biduri ta me machida ukeleme ka dugu apma nye demsende donc bingene jeni jago ya alors akadi ya mandi ya ibamu sebani gala ko ni ya ta ninga laje Alpha yo wuli ka jo ni chesiri mbe ma manga ni jo o ma ka fo ko ma fui ke ika do ko ye dugu blangalonye o ye jugu ngalonye ako Alpha fe do fana me ubi Alpha tengele manoye nu kwa ma ko flamme de la paix no ye faranywanga mingara ka sika foke wasa beni karama pma ka sabati ako ma do bi tengele manike ka fo Alpha yanga marfa utaninga to lujeni ako ika do nga fo dabonga ma de donwa wali ma domalia ika do jamana kuntigi mi yere kalama obi jamana ka keleke marfa nyuma ta kata jeni chukodi nesi ka fo kera ko ka marfa bla kele ka dabla ika do bekana to ma siri jonjo do de bina muma yira ka fo kele bana tege di nyama nana ode kama marfa koro munumbe no lu yere tiso ble dugolo safe olu do de farala nyanga ninga ta tasuma bla olula ko ke to ma siri ka jira jamana do na ka fo kele bana marfa blala wa tege dira nyama mo yu tege do nyamulo na manya ko kera hakili
manyana John bɛ diɲɛ kɔ ka ani Mali kɔnɔ a doni kama n'u ma tɛgɛrɛ fɔ sɛbɛnnikɛla ko a sɛbɛnnu ni a kumakan dɔw bɛ hali bi minnu sɛbɛkɔrɔ kanuna jamanadenw fɛ ni maa sɔrɔla bi kana a ka fɔtaw kɛ k'a fɔ Alifa y'an ka marifaw cɛ ni k'olu jɛni a ko i k'a dɔn k'a fɔ k'o ye jugu nkalon ye i k'a dɔn k'a fɔ o ye namaratɔ kuma ye o bi ɲɛdɔn marifa ɲumankun dɛ ɲuman dogolen kun don o ye kolon de jeli naam walasa ka tɔgɔma kuma bi kɔfɛ o sɛbɛnnikɛla ko k'o lase a ko o fana kɔfɛ maa caman bɛ i k'a dɔn k'a fɔ minnu b'a la ka i k'a dɔn fɛn wɛrɛw fɔ n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn ko Alifa de kɛra sababu ye ni ka Mali lɔgɔliko don ngalama na k'a firi a da kan peyi a ko olu kɔni bɛna min fɔ a ko Alifa bɛna jamanakuntigiya la tuma min na Mali kɔnɔna la lycée kuru kara k'a ta Kayi ka taa Kidal a kun ciyalen ye lycée 20 ye nka Alifa nanen i k'a dɔn lycée kɔni jɔra an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ waasa kalansow ka surunya kalandenw na wa Alifa bɛna waati min na lakɔli karamɔgɔ hali maaw tun tɛ sɔn k'u denw di lakɔli karamɔgɔw ma k'a sababu kɛ u tun bɛ ɲaniba goro min na Alifa de kɛra sababu ye ka hakili jagabɔ kɛ waasa i k'a dɔn dɔ bɛ se ka fara lakɔli karamɔgɔw sara la waasa u yɛrɛ hakɛ bɛ se ka ciya maliden bɛɛ lajɛlen ka kalan kɛ ko Alifa tile la jamanaden hakɛ min bɛ yen n'o donna lɔgɔli la a ma deli ka don lɔgɔli la maa si tile la ka lɔgɔlisow ciya jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ wa ka fɛɛrɛbolow sigi sen kan lɔgɔliso cayara Alifa tile la lɔkɔliden cayara Alifa tile la lɔkɔli karamɔgɔw ye sɔrɔ kɛ Alifa tile la nka lɔkɔli barika banna ka lɔkɔli ja ka lɔkɔliko ban Alifa tile la ça aussi il faut le dire o fana année facultatif point par point année blanche san o san o kun bi kɛ ni ko tiɲɛnen don o ye kalo ayi n jaabi ma na o ye kalo ye wa a y'a sɔrɔ an ka jɔ o bon ne de b'a f'i ye a kɛra anw gosogoso ɲɛna kabini Ala in da ma deli ka nin to a k'a mɛn année facultatif année blanche o kuma wɛrɛ kun bɛ yen kelen lɔkɔliden ka kɛ mobilitigi ye lɔkɔliden ka kɛ n k'i ɲini n ka ɲɛmaa ye lɔkɔliden bɛ se ka maa bɔ i jɔyɔrɔ la o daminɛna Alifa tile la i bolo kuru makilaw i bolo kuru makilaw o ye fila ye lɔkɔli karamɔgɔ ni lɔkɔliden olu ka kɛ teri ye ka gɛnɛ daminɛ o yɛrɛ Alifa tile la o tɛ démocratie ye wa yanni Alifa tile ka na Musa Tarawele tile la il faut le dire ne tɛ Musa fɛ ko ni maître bɛnna su fɛ anw ye démocratie de ye n'i ka misi bɛnna su fɛ i bɛ boli k'i dogo mais ça aussi il faut le dire sira bɛ yen bonya bɛ yen karama bɛ yen kala bɛ yen anw ka sisan universitaire a daminɛna Alifa tile la walahi u bɛ tubabu kan fɔ i tɛ foyi faamuya la an minnu ma defu sɔrɔ an bɛ tubabu kan mɛn ka tɛmɛ o daminɛna Alifa tile la ko bɔnni juma ko bɔnni juma mais tout ça a commencé Alifa tile la ça il faut le dire aussi nam sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn awa ka kalan yɛrɛ gɔra kalandenw na o baaraw kɛra nka min ye bi min ma datugu ka dayɛlɛ o bɛna Alifa tɛngɛlɛma ni kalanko ye a ko an tun bɛ Musa Tarawele tile la k'o tun ye binkɛni jeni fanga ye diyagosa kisɛ bilen a ka di ye a man di ye i t'i yɛrɛ ma i wajibiyalen don ka kow kɛ n'a ma ɲɛ ko hakili jagabɔ kɛra ko jɛmu fanga kana jɛmu fanga daminɛna ni jamanakuntigi min ye taatɔnima caman min y'a la n'o ye i k'a dɔn awa lajɛliw ni kɔrɔtaliw ni bilaliw ye a ko maa bɛ se ka i k'a dɔn n'o bɛ fɛ ka cuani sɔrɔ o bɛna i da ko Alifa Umaru Konare la sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na i ko bi tɛngɛlɛmani laban min taara i k'a dɔn ni nka i k'a dɔn awa jamanakuntigi Alifa Sɛgɛrɛ o ye seliba yɛrɛ don dɛ jamana minisiri ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni nana i k'a dɔn samɛna ko ani su ani i fa tɛ juru sara ninnu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa jamana bɛ bolo min fa la a bɛ fɔ dɛ ani jo ni juru b'i fa la a bɛ fɔ o kɔni o tɛ kuma yɛrɛ y'i da o tuma nin ye l'avocat défenseur non pas du tout PM je te jure pas du tout mais ça tend vers ça wallahi o tɛ mais vous répondez point par point mais je réponds parce que c'est la réalité mais c'est un article écrit en mec au point fort mais et karamɔgɔ il répond point par point mais qu'on nous dise autre chose c'est des faits minnu ma ɲɛ on connaît an t'an da don ko dɔw la écoledenw jura ka bila politique baara la écoledenw jura k'u kɛ politique maa ye on a vu ça aw m'a fɔ ko jɛmu fanga ye min ka di min ye o k'o kɛ bonya kɔnɔ ka sɔrɔ i ma maa wɛrɛ tɔɲɔ wa ni kilal'o la ni min ma ɲɛ i bolo an dabara b'o fana fɔ dɛ karamɔgɔ min y'a kanu ka gɛrɛ sigi n'a ka lɔgɔliden qu'est-ce que Alifa a à voir avec ça non j'ai rien à voir avec Alifa n'a ma ɲɛ en réalité c'est l'Adema jamana in di ba fɔlɔfɔlɔ ye Adema de il faut le dire i baara Adema des nouvelles milliardaires a daminɛna Adema na o de bɛ foroba baarakɛlaw ka miliyari sɔrɔ a daminɛna Adema na non Adema karamɔgɔ da de tora a y'a sɔrɔ an ka dɔgɔ jɔn de ko an ka bɔ dictature la ka na jɛmu fanga la an bɛɛ
Oh, jɛmu fanga kɔlɔlɔ de ye nin ye. Donc c'est pas Alpha. Hali ni jɛmu fanga ni e tun kɛra président fɔlɔ ye. Ça allait être le même cas. Parce que da y'a fɔ an ka jɛmu Musa ka tan na wajibi bilen don a ka di ye a man di ye i b'a kɛ tan. N'a ko k'o ka bɔ yen k'an ka na ni jɛmu fanga ye ko min ka di min ye o k'o kɛ n'i ko farafin ma min ka di min ye o kɔrɔ de min bɛ se suɲɛni na o bɛ t'i ta kɛ. Nafolo hakɛ min cɛli ka di ye o cɛ min bɛ se nkalon na o b'i ta kɛ min bɛ se burujali la o buruja. Voilà. Donc o jamana ɲɛmaa fɔlɔ mana bɛn Alpha ma. Excuse-moi du mot. Tu réfléchis en vraiment en enfant. Désolé. Nam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye minisiri ɲɛma Mali bɛ bolo min kan bi a laban bɛna baara sɛbɛkɔrɔ gɔlɛya colonel Asimi n'a jɛw bolo sabula e welela ka jamanaden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ni diɲɛ bɛ ɲɔgɔn na n'an ni diɲɛ bɛ ɲɔgɔn na an yɛrɛ dama de bɛ fɛɛrɛ kɛ ka ɲɔgɔn minɛ ni hakili b'a la référendum ɲɛkɔrɔ Maliden tilancɛ bɛɛ lajɛlen wulila k'a fɔ Asimi an b'aw dɛmɛ i k'a dɔn sariyasun yɛlɛmali la o jaabi kɛra wote waati min na i k'a dɔn hali politikimaa minnu bɛ yen n'olu tun kɛlen don ka gere bɔ olu bɛɛ ye jisumaningu koliji la kana jamana dɛmɛ waasa an k'an faso bɔ nɔgɔ la o waati kelen la n'a fɔra hali samɛ kɛnɛ kan minisiri ɲɛmaa kɔni ta ye a ma kuma in surunya dɛ a bɛ ka taa yɔrɔ min o man di ye wa non o tɛ tu prends trop de temps sur ce surunya ko minisiri ɲɛmaa k'a ka maa nɛni ani maa fiɲɛ dabila a ka fɛɛrɛ kɛ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka e kuma o kuma jamanadenw mɛn ka tugu fanga kɔ e kuma o kuma e de bɛna maa frustré ci yan k'a k'o dabila kuma de ye nin ye a surunyana wa i ye se k'o ci fɔ ye wa n ko aw ka dugulama aw ka fanfɛma in tɛ Choguel fɛ i kɔrɔkɛ bɛ nin kelen de la Seydou non ça on comprend Alpha Clé la n b'i hakili jigin Alpha tu es un karamɔgɔ Alpha Clé la a mara yan John Ngote IBK il est en tant que premier ministre et le patron de la président de l'ADEMA o kuma ɲana wa ɲa kumakolon ye nin ye nka tiɲɛ tɛ wa tiɲɛ tɛ wa tiɲɛ bɛ min n'a fɔra fandaden e fa bɛ kɔlɔbɔ an di ɲɔgɔn sɔsɔ e ka ba lɔkɔli mɔ n bɛ kuma dɛ i bɛna n pousser n bɛna kuma jugu kuma dɔ fɔ min ayi o to yen je connais les secrets de ce pays là kana n pousser a dante ayi o to yen dante tordu kelen kɔnɔ Elhaji Abe Aidara nin ye a ka sɛbɛn ye a y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn maa tɛ da maa la gansan nka ko an bɛ don min na i ko bi ni Asimi dan bɛ maa la a sɛbɛkɔrɔ dan bɛ Mahamadu Kasogela o min ye k'a dɔn kiri minisiri ye sɛbɛnnikɛla awɔ Kasogo ti ko a ti fɛn duman dɔn ala ale ko baara kamalen muɲun bɛ a sabali bɛ wa a t'a yɛrɛ bonya maa ma n ko o y'a bilama de ye anw b'a dɔn Misira Kasogolakaw ka du kɔnɔ Misira ka ɲɛsin Bertrand Ndiaye ninnu ka so anw b'a dɔn yen o tuma a nanen a bɛ école la tuma min Mɔnibaya tan ni fila fili la samedi o samedi n'anw farala ɲɔgɔn kan an bɛ bɔ i b'a sɔrɔ a bɛlɛnnen bɛ jiri kɔrɔ lisɔn da la an dɔgɔnin de don n tɛ taa n tɛ jamana in ko bɛɛ kɛra a ɲɛna Elisa Mɛlɛjɛ ne yɛrɛ kɔni bɛ min ɲini Asimi fɛ o kana daba nommé citoyen d'honneur k'i sigi ka so kalo la ka nafolo o ma ɲi n di k'a ye u kɛ n ta wari di yan n tɛ Nam sinon Kasoge c'est un voisin de quartier c'est mon voisin o y'a faamalama in ye koyi anw y'a denmisɛnnin de ye fa b'e la anw mago de b'a faamalama in na o c'est mon voisin de quartier moi c'est mon frère n dɔgɔnin de don kana nin fana kɛ segu ka ye dɛ Elisa Mɛlɛjɛ n dɔgɔnin don nin ye Kati ka ye an ye misiratigi kɛ ɲɔgɔn kan non an m'a minɛ ka ɲɛ Misira a bɛ Kati anw de y'a minɛ ka ɲɛ Kati k'a bɛ dɔgɔnɔw minɛ ka ɲɛ i ma taa Kati i tɛna bilen o an bɛ sigiyɔrɔ de d'u ma Kati kɔkɔ plateau la a dɔgɔnɔ m'a bɔ dɔgɔnɔdugu la aw bɛ n'o sigi Misira kɔda la dɔgɔnɔ bɛ ji dɔn wa Kati ye faama sigiyɔrɔ lieutenant colonel général cité des magistrats voilà o damanda de Kati ye faama sigiyɔrɔ de naam sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye i k'a dɔn a ma se Asimi k'a f'i ye ko n'an bɛ Kasoge la minisiri yɛlɛma min kɛra tile fila in na karamɔgɔ Daba Tunkara kow kɛra kɛcogo min na i k'a dɔn o bɛ kuma ba ta ye a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ maa si ma sigi n'a ye k'a fɔ gouvernement a bɛ yɛlɛma nka min ye k'a dɔn dɔ bolibaatɔ nana ni papier dɔ datugulen ye ORTM la ko a ye k'a dɔn micro di a
Assimi ka ci filɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen décret kalana k'a ye k'a fɔ yɛlɛmaba donnen don gouvernement kɔnɔna la maa dɔw taalen dɔw yɛlɛmalen i k'a dɔn wa danamaba dɔw bɛ olu tolu nɔ la a ko maa minnu tor'u nɔ na ni yɛlɛma foyi ma don u ka baara la o cɛba dɔ y'i k'a dɔn Mahamadu Kasoge ale min ye kiiri a minisiri ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ i k'a dɔn a wa danaya kurakurayara Mahamadu Kasoge kan cogo min na i k'a dɔn ani a ka kan wa sɔsɔli foyi tɛ a la sabula jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛnnen don o kan a ko n'i y'a lajɛ n'i ye i k'a dɔn Kasoge lajɛ maa don maa min bɛ yen n'a suman bɛ i k'a dɔn maa ŋuɲɛman tɛ a k'a dɔn a kalan mɛ baara min bɛ yen n'o dilen don a ma n'o ye kiriko ye a b'o dɔn fɔ k'o dɔnna kari a ko i k'a dɔn a b'a kɛ i k'a dɔn ɲɛdɔn ani singola yɛrɛ kɔnɔna la wa i k'a dɔn tibitaba ko caman bɛ a da tɛ o la o tuma k'a bɛna to an ka ntalen na k'a ye k'a fɔ Mali ka minisiri kiiri minisiri ko i k'a dɔn a cɛŋanaba dɔ kɔni diɲɛ kɔnɔ a bɛna to sen na i k'a dɔn k'a fɔ o ye Kasoge ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a kɔni ye yɛlɛmaba caman don Mali kiriko la a nali ni bi cɛ u ko min ma code pénal code de procédure pénale a ye yɛlɛma don nin bɛɛ lajɛlen na k'o jɔnjɔnw sigi sen kan minnu bɛ yen i k'a dɔn Mali yɛrɛ kiiri mago bɛ taabolo min na waasa kiiri ka kɛ beli haki ye ko a y'o baaraw sabati fɛɛrɛbolo caman bɛ yen minnu ye yɛlɛmaw ye Mali kiiri yɛrɛ tun mago bɛ minnu na i k'a dɔn yɛlɛma dɔw kɛra kosa in na min ma dogo maa la n'o ye parquet kuraw olu sigili ye sen kan parquet national financier a y'o ta k'o bila i k'a dɔn awa pôle économique ale nɔ la awa min yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye fɔlɔ la Kayi Bamako ani Mopti olu ka bɔ o la k'u bolo biri jamana kuru kara bɛɛ lajɛlen la minnu ye ŋanamunŋanamukɛlaw ni zoma kulew ye ka tɛgɛ dasa bɛɛ lajɛlen ɲɛ kan ni k'u minɛ i k'a dɔn u ka dunne fɔɔnɔ jamana ka taa ɲɛ kama cybercriminalité a y'o parquet fana créé i k'a dɔn communiqué kɔnɔna la ka sin ka bɔlɔlɔ kɛ dɛ sago fɔ yɔrɔ ye min ka di min ye o b'o fɔ fanɛni bilen fɛɛrɛ ka kɛ fu ka siri o bɛɛ da la ni n'a damanda min ye maɲisaraw ka yɛlɛmali mun kɛra kosa in na i k'a dɔn min ka kan ka bila yɔrɔ min na ka o bila ye minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu tɛ ka tigɛ ci pa kɛ yɔrɔw la ka yɛlɛma don o la sabula kiiritigɛla maa mɛn yɔrɔ la cogo dɔ la n'a kɛra kiiritigɛla kolon ye a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba don fɔ ka funtɛni wuli sigida kɔnɔ yɛlɛma donna nin bɛɛ baaraw la wa tile fila in na sobaw ni hakilinaba kura minnu talen don kiiri yɛrɛ bunankun kan promokarili caman bɛna ye tile fila in na wa min ye k'a dɔn awa procurɛriba caman bɛ yen minnu fana bɛna u jɔyɔrɔw ta ni ka baaraw daminɛ jamana ka hɛrɛ kama maa sɛbɛnnikɛla ko Colonel Assimi Bilama maa bɛ se k'a fɔ a jigila maaba dɔ ye Mahamadu Kasoge ye minnu bɛ baara kɛ waasa sabati kana kunnafoni filɛ an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare k'a dɔn duni min bɛ da jiriden kan n'o bɛ da jirisun kan i k'a dɔn jiriden tɛ sɔrɔ diɲɛ na bilen habada n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui maa min y'a sɛbɛn asafurula n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Sphinx ko n'a kɔrɔ dɔnba a boliko 909 ani siɲɛ 2 AD o tɛ dɔwɛrɛ ye fasire Adama Darame de don a ko an ka jamana kɔnɔ suɲɛni ni nkalon ni namara a ɲɔ ɲɛnen bɛ Amadou Konare k'a dɔn fanga bolofara tɛ yen min bɛ kisi suɲɛni ma a ko n'o tɛ ni générali Amadou Konare k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keïta ka waati la générali kun don Amadou Konare i k'a dɔn a bilama kɔni a bɛ dogo ni dogo de la Amadou Konare k'a dɔn Cité Sema min n'a filɛ Musabugu a kelen y'a bɛɛ san k'a ban maa si t'a wari da dɔn o bɛ se ka kɛ cogo di a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Cité min ayiwa ni Sema ta kun don Musabugu n'i ye pɔn jigi ka ban n'i bɛ bɔ an ka fanfɛla in na ka taa ba kɔfɛ Amadou Konare k'a dɔn yɔrɔ caman de bɛ yen i k'a dɔn nin général in a ye wariba kule dɔ sɔrɔ i bɛ ka tile la Amadou Konare maa si t'a dɔn wari in kɔni bɔra yɔrɔ min a t'a dun cogo dɔn a ɲɛci yɛrɛ t'a ye Amadou Konare ne bɛ taa Obidel di Mali la kɛnɛ lahulata dɔ bɛ yen Amadou Konare a kɔni wari suɲɛnen bɛ n bolo a taara i karo kan Amadou Konare o yɛrɛ k'i bɔ a la a ye so caman de jɔ Dakaro Amadou Konare k'a dɔn ani Abidjan Mali kɔni dɛ général don Amadou Konare a ko yalima nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn in na sabula min ye IBK fanga waati nganamu ni suɲɛni ni bingali o ɲɔ ɲɛnen kun don kosɛbɛ maa si t'a fɔ si ye fanga lamɔw la k'a fɔ a dabila Amadou Konare bɛɛ lajɛlen kɔni b'i bolo fila fa tewu a ko n'i y'a ta k'a lajɛ général a kɔni a kelen bɛ ka nafolo sugu b'a bolo
bolo min kɔni ka bon hakili ma san 7 kɔnɔ a ye nafolo min sɔrɔ jamana in kɔnɔ Amadu Konare i k'a dɔn a fanga ka bon fo k'a fɔ k'a to ten a yɛrɛ t'a yɔrɔ a dɔw bɛɛ yɔrɔ dɔn Amadu Konare a ko wuli ka jɔ bolo ka jateminɛ bolo kan min ye Bamakɔ ni Abidjan ni Dakar ye hali Dubai dɔw ko ayiwa so jɔlen b'a bolo yen Amadu Konare k'a dɔn maa se ka nin ji sɔrɔ i k'a dɔn wɔsi jɛra la i sara la ni nganamu tɛ nin wari in bɔra min malidenw kun nin wari in i k'a dɔn ayiwa min ye site min salen don a bolo Amadu Konare k'a dɔn kabini fanga kɔni bin na a yɛrɛ sirannen sabula ɲɛbɛrɛw ni ayiwa jatakulu ni saw bɛ munumunu a yɔrɔ la a sɛbɛnfura bɛɛ b'ale tɔgɔ la sisan kɔni o tile ale min ye sɛgɛsɛgɛli jɛrɛjakulu ye n'u tɛ kunnafoni kala maa fɔlen filiw ye olu de kan ka gɛlɛnkɛ da ka ja da Amadu Konare maa minnu y'a feere a y'a san cogo min na Amadu Konare o ka kɛ gundo ye min kɔni na jɛrɛkɛ a wa diɲɛma kan bɔra yɔrɔ min na sabula nin dankɔrɔba in ni général do armée la Amadu Konare k'a dɔn ale kɔni dɛsɛra nafolo de ɲɛ a tako ɲuman walima a tako jugu ɛlɛn ni wari ka taa ale jufa kɔnɔ